Tene uti kalo kile saba samba flani muka amnu solemana ni watina ame fulidi au bela jelim anga bi bakruba alebe talike mini we jamana kuntige ale la selike jumadu selikene ulilenko ani mime talike lakana kibero ka jamana chamante bulofe fokata se mini we siraban kasarawi kunu neoka bi kuna funi kene sigilenye anga jamana kuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita ale la selike mini okera jumadon temeni selikene wulile ka yirola ko jamana kuntigi ale ye selikene sigi mini oye jamana kuntigi sola kuluba jumadon zuliye kalo kile bisaba ani kelen samba fila ani muka kenensa ale nyamaya kume almami Aboudraman Turebolo kadaka ale de kunye kene almami nin kene sigili kuluba o tɛ dɔwɛrɛ k'a yira ko alisa min ni o ye coronavirus ye ni o ye fiɲɛ bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ nin waati in na k'a yira ko a ma ban jamana kɔnɔ hali ni o y'a sɔrɔ a bɛ ka maa minnu minɛ ko a hakɛw bɛ ka dɔgɔya jamana kɔnɔ nin waati in na kɛnɛ in kan min ni o ye an ka jamana minisiri ɲɛmaa ye Dr Boubou Cissé ale tun bɛ kɛnɛ in kan fo ka taa se wasabulon ɲɛmaa ma ani min ni o ye an ka fangabulon o ɲɛmaa caman tun bɛ kɛnɛ in kan kɛnɛ kelen in kan mini oye minisiri wɔɔrɔ mini olu sugantira nin waati na olu tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se jamana minnu ni olu kɛlɛmɛ k'u ka lasigidenw bila ka na an fɛ ni a bɛ wele ko ambassadɛrw ni olu ni an bɛ diinɛ kelen fɔ ni o ye silamɛ diinɛ olu fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan k'a yira u la ko min ni o ye kɛnɛ sigili kuluba ko halisa o bɛ tali kɛ min ni o ye waleya minnu ni olu kofɔra min ni o bɛ tali kɛ coronavirus kɛlɛlu kan ni o ye ka maa ko cɛbɔ ɲana ko kɛnɛ sigili kuluba ko o ye o dɔ ye alimami Aboudraman Ture ale ka kutuba kɔnɔna na a sinsira fɛn min kan o ye jamana kɔnɔdenw u ka yafa ɲɔgɔn ma min ni o ye jamanadenw ni jamana marabaaw ye u ka se ka yafa walasa min ni o ye hakɛ o ka dɔgɔya jamana kɔnɔ cogoya min na a sinsira min kan o kɔ o ye ka dugawu kɛ jamana bɛ gɛlɛya min na nin waati na min b'a to fiɲɛ bɛ se ka taa ni o ye cogoya min na o kutuba kɔ min ni o ye jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ye laseli kɛ kunnafonidila minnu tun bɛ kɛnɛ kan k'a ɲini ko min ni o ye basigi ye ko ka dugawu kɛ o ka se ka don jamana kɔnɔ cogoya min na nin waati na a ko fana jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ani u bololafɛn o lakanani ko o ye jamana ma wajibi ye a ko o siratigɛ la ko fɛn minnu ni olu kɛra zuliye kalo tɛmɛnenw ye ko a dalen b'a la ko o ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ jamana kɔnɔ cogoya si la ka da kan min ni o ye lakana ye ko o bɛna sabati walasa basigi o bɛ don jamana kɔnɔ cogoya min na o kɔ a ye dugawu kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen a ko an bɛ samiyɛ min na nin waati na ko a bɛ dugawu kɛ ka ɲini masa arahamani fɛ a ko san o caman ka don jamana kɔnɔ a ko fana a kana kɛ san ye san min ni o bɛ kɛ tiɲɛni san ye a ko a b'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ a ko min ni o ye basigi ye a ko laɲini olu ka se ka kɛ an ka jamana sariyaw kan a ko nin waati na dusuma kasilen don ka da kan min kun ye a ka ɲinifɛn ye o kun ye bi don jumadon ni o kun ye selidon a ko a dɔgɔkɛ Sumayila Sise o kun ka kɛ a kɛrɛfɛ walasa u bɛ se ka selikɛnɛ sigi ɲɔgɔn fɛ a ko nka ko a jigi ma tigɛ ka da kan a dalen b'a la gouvernement olu bɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ walasa don nataw la teliya la Sumayila Sise a bɛ se ka na cogoya min na ni ka na ka denbaya kɔrɔ hɛrɛ ani baden na kuma kuncɛla sa a ko a bɛ dugawu kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye a ko san hɛrɛ ala ka di an bɛɛ ma min ni o ye basigi lakana ko ka don jamana kɔnɔ cogoya min na Mali sɔrɔdasiw ye laseli dɔ kɛ kunu karidon uti kalo kile fila san 2020 laseli min senfɛ u bɛ an ladonni k'a fɔ Ngomakura ni Jabali cɛ min ni o ye ɲɔnu sɛrikili ye ko kojugukɛlaw olu ye binganikɛ wale ta ni ka an ka finitigiw ka bɔli dɔ o senfɛ gɛrɛgɛrɛ min kɔnɔna la min ni o ye finitigi 5 ye olu ni tora la maa 5 wɛrɛ olu jogina o waati kelen na min ni o ye Gomakura Kaɲɛ u ye binganikɛ wale ta ni ka o kan sɛgɛrɛ nka kunnafoniyaw ma fɛn di an ma min bɛ tali kɛ banbagaci ninnu maa hakɛ min ni o ni tora la olu ka yɔrɔ la nin kɛra laseli dɔ senfɛ min kɛra kunu karidon uti kalo kile fila san 2020
Karido uti kalo tile 2 san 2020 Kulukoro mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kasi la Segu sira kan nin kɛra siraba kasara ye siraba kasara min senfɛ maa 6 olu ni tora la maa 6 na an b'a ladɔnniya k'a fɔ polisi kalanden jalatigi man kan maa 1 b'a la min o ye joginbaatɔ ye sa k'a yir'o la ko polisi kalanden jalatigi man kan maa 2 o fɛnɛ bɛ maa jogini ninnu na maa ninnu bɛɛ u cɛra ni kana n'u ye hôpital Gabriel Touré la Bamako yan min o ye professeur Janko Djibo ye ni ale ye Gabriel Touré ɲɛmaa ye ale b'an ladɔnniya k'a fɔ ko tɛnɛndon fo kana se juma ma siraban kasara kɛra maa 23 o sata ye k'a yira o la ko n'a bɛ sirabanw kan a ka boli dɔɔni ka d'a kan a bɛ se ka kɛ maa wɛrɛ sababu ye. Ni siraban kasara in kunnafoni bɛ da siri an ka bi kunnafoni kɛnɛw la an bɛ a yira o la ko nin baara bɛɛ lajɛlen waliyara ala ni AMAP ani ANCD olu ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye ni baarakɛ cɛkulu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ samɛsɛmɛ foli di an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ko ala ka san hɛrɛ di an ma k'a yira o la ko nin y'an ka bi kunnafoni kɛnɛ kuncɛlen a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.